أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شكرا. Joasi Sedou, Mashallah. Biye Jumae, Biye Lahoroma Dunye, Odo, Alabatu, Ani Alanyini, Gabi Faraka Jumaduna for Kosobe, Muna, Dongo Dunia Inyana, Allah Talaka Dundalindo, Gaye Jumado Kerengere, Kake Dum Barkamai, Dun Nafama, Dun Sangorotale, Domi Nafe Bele Yele Biseka Jabi, Allah, Alemi Zona, why do Joasi Sedou Karoka Aunda, Angebuna Hanamade, Hakili de Bana, Joasi Suda Ante Bindu, do hakaja ami mirambi tashi ambe ala wali nyimando laba mi nyi nyadara mami kanuko so Muhammadu Rasulullah kira folo ani kira laba kira mi na kafsa nye bey kira mi ni fe bele jile dara kanuko so kalaba ko ka harama de nyo ka nga harama de ambe ala wali nyimando ambe ala fu ya rabbi ambe ala fu ka wali nyimando yon shodi kado ala mi na sona ka aunda ka ambla ni nye ngono nye mi na fa toko ko mali ambe ala wali nyimando nga ambi kla ka nyine wo ala kilefe ale de badon kumina dalumina ikado mini mi nyashine mbe ni jamana e majamana mi dogo e mali ala de ba kundo abi wul awula woro me ala de badon abi bamban jugo mina ala de badon na kan walma amayoma subhanahu wa ta'ala de badon takbir Allah akbar ha bele Allah manjade nete matini vanyewu Joasi Sedou wala anga nyuma nyake Joali Suda anga nyumanya ke nyumanya de billaba Joali Suda anga hine de billaba Joali Sedou anga tugunywana mi ni hashiri ya taala nyengu ya taala Joali Sedou kado de billaba Joali Suda amba nyina Allahu ta'ala fe subhanahu wa ta'ala alami ni ale de sona fange maldoni amba nyina Allahu ta'ala fe anga ni jamana on jorola anzrana ahamina Joali Suda hamina do mina e odon subhanahu wa ta'ala bado katema ambeka muna ni daga nzigile mbe mali dala ala ka taka bwanga ala ka taka bwanga na ala ba bwanga aka kwake here mi na bina ni ikado lafia ani jamana dunga kilinya ani jamana dunga nyeta yon so da manyi na Allah ta'ala fa ala mi ni kelendo semasa masa mi na ye nyeda mi ko flala wallahi suma Allah jabba ni ala ko fle nyena yon so da demini tikilim balu ha bele ala kaka ala yakama ako ke kira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira ka sebau sayyidina Ali sayyidina Badralu sayyidina Usman sayyidina Abubakar barka kama magani madne barka kama kureshu barka kama amma ni ne Allahu ta'ala fe alami na ko anga le deli sa sangoro tale sami ni bela jele kama sabe ba kamin do ka Allah chabba waidun amba ashata ko akwaya min kira Muhammadullah nyuma ye jirishu ajube arjina kono abulu fara bina diena yani so ni mam do ka bulu fara mine ni ma bulu fara mbla abada be ta ka arjina sigi baye alako no ya enni yana kan no ya nye fala ka limaniya inde di folo limaniya rawo limaniya ble limaniya rawo limaniya dai obidu ka dulaki ba jemana obi do ka wurdi la nga wurdi obi do bi ka salula nga salula obi do bi halite fini obi do la bi ala ka do fara limaniya ala ka limaniya jedi aniye ngara wa biya yo ikara muye wa biya sali juma amba sali 11h yeve 13h yeve wa aya yeve mi juma sali 11h o koni angoro to le do anu ke fona o ino la da bora kasula astaghfirullah astaghfirullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim almamiyatu mina sema ayino kakao ibo fana nyo mu me jene te minye
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله سبحان الله استغفر الله استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله كله يجيب الحمد لله امين الفاتحة الفاتحة امين الحمد لله يا رب العالمين naam abina hakili jigi dangoro bala el aju Umar Tal Sheikh Umar Futi saya amina dale be bayangara abina hakili jigi Sheikh Sala Sibila ni yoro invora abina hakili jigi tamaningaw ka morgela Sheikh Babba adale be dugolo tabaw ni nyanje abina hakili jigi dangoro bala el aji Adama Jara saya amina kusaina abina hakili jiga fala no e bable dugabu dugukolo in vame belebele la dere dangoroba skei ngona tabe dugukolo in zavela fale do dangoroba fanana minum bolole do nyetaye Sayyid Usman Madan Sherifa Aidara bani basade kakade ikado dangoroba mi na bangena tamani ni yele farafina bele jile mine no kera sangorota ye annafa anna wuli ka jona chesiri no be male de bulu kana nyine min nya nyoro shirbuke min nya mina shagina maula la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah abolo lembe nyoro ati son dimima na dimina ala biso nga dima no fe o de la ne ko mo kana dimingo kala segu sidi be dili kana korto ma mina kana korto ko chama ngere ko kana korto ngu fi nye doni nga kena masagu yi dangoro ba mi nyoro doni Amadou Hadi Tal Futakadu Torododu ale de ya mina mokela Cheikh Omar Foutiou ko da armashi alwara futa abalo lembe na mi nyina Allah fa Allah tiba sabla fon fo be Allah dimi Allah ne fon fo ya madeli ka shike weche abona shi ay o sika bela ha tamani morke iya to afo adenga balo lembe mi nye buye abe burka sumbula wala judo alimudu afisu qur'anedu almamidu ikado alay somo somo dani taraku ni sokoma iba soro do bole do asola iba so dongo do ni yayi ba fo ka pasala yayi kunzigi kabo apasale ajele pass jegenda yante sugunda yante hami ani tashi kamira alala skei Allah kibaru Allah kana nyine kengoro ko morke doni foni sire do ane ala do dalembe aka sigidala skei doni aruna sangare ako ni anga chorba de daba mumbi ni Usman Madan Sherifa Aidara che ngo mugo be wardla ako million za babine katui Allah kibaru angar la nyona dere ni kera doni ke baye ni maka foni sire ka daka ika doni mbe de nafa atifenya aunyi atifenya mawgi ni kera walujuye ngi nafa ata fufe nya awni skei ko doni ka ba mbi boni sebanye sebami nuka ma le soir de Bamako wula la ya jarani ya ka sebanye la ya kudi journaliste Sedou ni kele make sebati don kele ere dun atwa de kadina keliye journaliste Sedou ka do klefla na karaw mi nye koro karaw ye olu de be nyo anginyoro do akika do ningera kele jugu baye kele jugu mi ikado mi nye bamanju ye anafoti olu chetan durala mobili sabajenina ikado mobili kele nyenama minanu na ko ndraki ikado atwa e kusukusu da sebrekala ko ingela foka toti mina ka jamana kele ngere ako abajereje kulu minumbe ni fanga babu la ni se babu ye ika don olu bi jamana kanuna olu de puma invo mi nye gacha ani MCA uya ira kafo be wulika joni tesirila uka kongere labe o de bi sena jereje kulu fonvo be ni be ni kele akado olu ye jamana ngono o be de fara le menyo anga mi mi se ka to kele ba ani marafa jugu mi bi yala landala ika do bi wuli ako MCA Ganda Izo mi nye CGA MPSA jo bado kera jakulu jugu bado nana wulika jo buloda ninga kumbelike mi mse kato ningo mi yerake akera mi ode nibi kit el ilka
o ni abotumutu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 bonyango a ko bɔda la min ye bamanjuw taara ngɛlɛnkɛ daw ɲɛ i ka ɲɛ kuma min n'u karila ɲɔgɔn na i k'a dɔn awɔ min ye sogobu ni jolikɛnɛ ye o saradara nka jate bɔlen a yera k'a fɔ jihadisiw don Jean Cissé Seydou u y'a jirasa k'a fɔ u bɛ diɲɛ maa ladɔnniya nin gɛlɛ in na u bɛ diɲɛ maa ladɔnniya wulikajɔ ani bɔsi senna u ka jamana na o tuma olu kɔni ka ɲɔgɔn ye a bolodalen don u databalen gosi sabula kabini jamana in kɔni kɛra nin ɲɛ siranbaatɔ jamana ye a k'i k'a dɔn nin ɲɔgɔn na kɛlɛ ma deli ka don u ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka olu jabajɛlen don u kɔni bɛ kunnafoni da k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye a labɛnnen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula daba tɛmɛna ne min tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye Alu Badara Aidara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Alu Badara ko bɔɲɛ laban ye boli ye Cissé technologie a kɛlen bɛ ka Mali jamana wele bɔgɔ jeninen kan CFA wari miliyari 700 ko k'o d'a ma a b'a yɛrɛ fa sa wa a tɛna Mali wari ba ale b'a fɛ ka Mali budget yɛrɛ wa a b'a fɛ ka Mali descend 700 milliards de francs CFA ko Mali ye mun k'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mohamed Cissé ale de ta ye Cisso technologie ye a président directeur général don sɛbɛnnikɛla ko a sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye maa o maa kuma a ka fanga na Cissé technologie a bɛ k'i ɲiɲimu nɔfɛ bi sabula fɛn min ye wulikajɔ kun kɛra waati la ko ka passeport dɔ dilan min ye CEDEAO ka passeport ye ko min ma passeport biométrique k'a ni AMO k'olu sanga ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko sugubulon min n'o kuma fɔra fɛn min ye wulikajɔ ani jateminɛw de kun kɛra k'a ta ka di Cissé technologie ma nka sugubulon dicogo o de kɛra sariya sɔsɔba ye Cissé yɛrɛ a ma sugubulon in sɔrɔ tuguni an bɛ don min na ko bi a kɛlen bɛ ka kɛlɛba de wuli sabula CEDEAO ka kiribulon min bɛ n'o bɛ Abuja Nigériakaw fɛ a kɛlen bɛ ka Mali wele bɔgɔ jeninen kan sɛbɛnnikɛla ko plainte min n'a y'a don a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ale ka hakɛw bɛ se ka segin a ma cogoya min na kiri in yɛrɛ kun kan ka tigɛ nka ala ni coronavirus ko o kɛlen bɛ sababu ye kiritigɛlaw n'o ye CEDEAO kiritigɛlaw ye olu ma se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ Cissé technologie ko a ko fɛn min ye CFA wari miliyari 697 ani miliyɔn 500 ani kɔ ko k'o d'a ma o y'a ka hakɛw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a y'a laɲini kɛ k'a fɔ fɛn min ye nafolomuguba dɔ ye o fɛnɛ ka d'a ma sabula sugubulon annuleli min kɛra o ye perte min don ale kun a ko miliyari 100 ani miliyari 85 k'a y'o de perdi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Cissé technologie ni carte d'identité biométrique min n'a ni AMO kun bi don ɲɔgɔn na a ko fɛn min ye nin ko in ye a ye tiɲɛniba de ladon ale kun ni hakili b'a la a ko fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye u kun ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye laɲini dɔ ye k'o kɛ k'a fɔ carte d'identité biométrique o ka dilan CEDEAO o y'a laɲini cogoya min na kabi décret in kɔni signera o tuma sugubulon nana dayɛlɛ maa o maa bɛ n'olu kɔni bɛ ko in na bɛɛ lajɛlen tɔnsi nana wuli k'i jɔ nka fɛn min ye ministère de la sécurité et de la protection civile olu nana ko in jateminɛ na lakana kama ani buna hadamadenw ka information gundulako kama o tuma an ka maa ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'a di maa min ma o ka sugubulon in baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko o donnama kama fɛn min ye faransikaw ka société min n'o b'an ka passeport dilan olu ye sɛbɛnni kɛ ka ci Mali ma k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ maa min k'u jɔyɔrɔ fa ou bien maa min ka baara kɛ fɛn min ye sugubulon in a minɛnw kɔnɔna na o ye Cissé technologie ye sɛbɛnnikɛla ko Cissé technologie o kuma min fɔra ale yɛrɛ kɔni y'a miiri sa k'a fɔ sugubulon in bɛɛ y'ale kelen de ta ye o tuma a y'o taama n'o sɛbɛn de da ɲɔgɔn kan ni k'o jira minisiri la sɛbɛn jiralen minisiri la minisiri ye sɛbɛn bila ka taa a ka DFM fɛ yen DFM nana Cissé wele o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara in e bɛ se k'a kɛ an ka bɛnkan kɛ u ko de ma tubabukan na entente direct u fila bɛnn'a la sɛbɛnnikɛla ko u fila bɛnn'a la ka sugubulon tigɛnɔ bila u kɛlen k'a tigɛnɔ bila u taara ka taa n'a ye délégation générale marché public sugubulon dil'olu ma olu ko sariya sɔsɔra dɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna ko bi kɛ a kan ka dayɛlɛ de bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la bɛɛ ka na n'i ka offre ye o ye kelen ye filanan Cissé technologie a ye wari min fɔ k'a bɛ ko in dilan o la miliyari la o ka ca kojugu a ko fɛnɛ ko carte d'identité den kelen k'a b'a dilan 2000 ani 600 alu b'a dilan 400 carte d'identité dama 2000 ani 600 alu tomota b'a dilan a machine bi a tɛ taa dilan faransi dɛ 400 kelen o kelen ye nin ye
sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko min fɔra o tuma délégation marché public olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sugubulon in ye a wari ka ca kojugu o tuma fɛn min ye sugubulon ye a da ka yɛlɛ a ka kɛ appel d'offre ye sɛbɛnnikɛla ko a kɛra appel d'offre ye hali appel d'offre DFM maaw taara o korokara ni ka taa ko in yɛrɛ ta tuguni ka taa di Cissé technologie ma k'a sɔrɔ sɔngɔw nana bɔ k'u bi dɔ ko k'a b'a di 1000 dɔ ko a b'a di 400 i ye 400 min fɔ dɔ k'a b'a d'o la o Cissé technologie ta ye 2000 ni 600 e tɛ jɛliden dɔn nin kɔnɔ fan bɛɛ ninnu de la tew i b'a dɔn o n ko n y'a ɲɛɲini de dɔ ko a b'a di 400 e ko k'i b'a di 2000 k'a di 600 an ma dan u ma o an bɛ taa carte d'identité ta polisi la 2000 ni 600 cogo di ma dan u ma o naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Cissé technologie sugubulon y'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ caya u labanna a ka prix ka ca ni bɛɛ ta ye dɛ u ye sugubulon d'a ma ka tila k'a ta tuguni ka taa o di marché public ma marché public maaw ko tɔw ye sɛbɛn min bila ka na n'o y'u ka prix ye a ye na n'o ye an k'o y'an ɲɛna prix nalen fɛn min kɔni ye gindo ye a yera sabula a yera k'a fɔ Cissé technologie ale yɛrɛ ka wari ka ca n'a bɛɛ ye kelen filanan ale ta ye sous-traitance de ye a machine t'a bolo a dɔnniya t'a bolo ale bɛ taa ɲini maa wɛrɛ de fɛ o b'a kɛ nin de ye Mali to kɔ nin de ye Mali to kɔ fɛn damadɔ bɛ yen o de ye Mali IBK yɛrɛ ka fanga ɲɔngiri sous-traitant i b'a dɔn a tɛ se a baara la a minɛ t'a bolo o b'a ɲini minɛ 400 don o bɛ taa feere 2000 ni kɔ parce que ale b'a a niyɔrɔ bɔ a la minnu b'a dilan olu niyɔrɔ bɛ bɔ a la minnu yɛrɛ bɛ marché di olu niyɔrɔ bɛ d'u ma k'a sɔrɔ minnu bɛ se k'a dilan a machine bɛ yan baarakɛla 1,000,000 b'u bolo a tɛ d'olu ma engrais ko lajɛ a ye dɔ di muso in ma sa ala a ye dɔɔnin di karisa ma sa a dɔw n'i ye engrais ni gabakuru da u tɛgɛ ko jumɛn ye engrais u t'a dɔn Seydou Nandume bi yan usine bi yan maa 3,000 bɛ baara kɛ mais non trop c'est trop naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sugubulon ye a laseginna o tuma fɛn min ye direction marché public olu y'a lasegin DFM ma sécurité la k'a fɔ a ka segin sugubulon in kan a kɛcogo man ɲa o tuma fɛn min ye ko in ye a ka segin kura ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tuma min n'o fɔra o ma bɛn Cissé technologie ani DFM ma u nana laban ka sɛbɛn wɛrɛ kɛ tuguni direction marché public kɔ kan o tuma marché public yɛrɛ laban na sa ni ka sɛbɛnni kɛ ka ci ministre ma min bɛ nafolo ko kunna n'o ye ministère des finances ministère des finances ko sugubulon ka dayɛlɛ jamana faamaw yɛrɛ ko nin carte d'identité biométrique min ni AMO bɛ ɲɔgɔn na a kunfɔlɔ yɛrɛ bi di jamanadenw ma fu falaki Cissé technologie dun bɛ 2000 ni 600 mais justement o tuma kumakanw nana ta ɲɔgɔn kan a nana kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ ministre fila ni ɲɔgɔn cɛ ministre min bɛ kana kunna ani ministre min bɛ nafolo ko kunna ko nana sama ka sama ko premier ministre nan'i da don ko in na premier ministre nana ye ko in fura ti sɔrɔ ale yɛrɛ labanna ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ka marché annulé marché annulé Cissé technologie tɛgɛ kora ka bɔ a la don o don a bɛ kuma kura fɔ bi a 700 ko k'o sara ye CEDEAO ka tribunal Cissé technologie yɛrɛ bɛ min de a yɔrɔ jira dɛ n ka taa n da bara i n'a la a ka société a bɛ faillite la kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Seydou ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a boliko 500 ani siɲɛ 30 rédaction sɛbɛnnikɛlaw jɛra ka nin sɛbɛn a ko a bɛrɛ ta hakili jigin cɛ dɔ welelen bɛ k'o kɛ ɲɛmaa ye min do a de ko Amadou Fall Janga directeur des grandes entreprises des impôts a ko kuma u ɲinɛna de wa i k'a dɔn ayiwa min ye malikura ye n'a fɔra malikura ka na ninnu dɔw man ka wele abada ka sababu kɛ jogo kɔrɔ ani nganamu min suma b'u nɔfɛ Amadou Fall Janga directeur des grandes entreprises du service des impôts a k'i k'a dɔn u bɛna impôt tɔɲɔ ni ka impôt makaru don mɔɔw na tuguni sabula n'i y'a ta k'a lajɛ maa min de la ka nin baara kɛ n'a ma ɲɛ a bolo yalima maa bɛ wele bila u ma wa yalima mun de b'a ka abonnement kɔfɛ a ko n'o tɛ a dɔnnen don impôt baara la commune 4 na i k'a dɔn direction régional district de Bamako a y'o ɲɛmaaya kɛ a ko bi u kelen bɛ k'a ta k'a kɛ DGE i k'a dɔn a wasuma kuma min b'a nɔfɛ nganamu minnu n'a sɔrɔl'o la a yɛrɛ kɛra sababu ye miliyari caman de k'o tiɲɛ jamana kun a ko sabula impôt min n'u kan k'i wakili don ACI zone na a k'i k'a dɔn a yɛrɛ ka nafa a n'a yɛrɛ kan ka min sɔrɔ i k'a dɔn a y'o bɛɛ lajɛlen buruja kɛra sababu miliyari caman de o ka tiɲɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ i k'a dɔn ale bilala min nɔ na o yɔrɔ in na o de ye Ali Dawu ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra Ali Dawu fɛ a ka se ka don mɔɔw nɔfɛ sɔni ni nkalon la Ali Dawu ko tɛ a ko i k'a dɔn a b'a dɔn min don sabula n'i bɛ nin yɔrɔ in na min ye nganamu ni awɔ sɔni ye i k'a dɔn o de barikalen bɛ maa min bɛ sɔn a ma n'i y'o kɔni wele o ta y'an ka taa ye Ali Dawu bana o ko de ma o y'ale wele haraba
i b'a ye k'a fɔ ŋanamu ni sɔni kɔni ɲɔ ɲɛnen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'a wula yɛrɛ fɔ ani yɛrɛ jira la DSS de bɛ n bolo en fiscalité école nationale des finances publiques Allah DSS do suɲɛli la journaliste Seydou fiscalité impôt ko la maa min b'a dɔn Mali bɛɛ ye bin t'o fana fɛ yan Sori Ibrahima Magangile non ça va vérifier maa kalanniw ɲininka ko ka di Sori non fiscalité kɔni Mali kɔnɔ c'est fiscaliste ni oui Sori Magangile b'o dɔn diɲɛ bɛɛ ye Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ŋanamu ma i k'a dɔn o tɛgɛ tamanko a tɛgɛ dara siɲɛ dama min na miliyari caman den tiɲɛni na jamana ye communicati mairie la maa b'i tu yɛrɛ ma k'o wele k'i bɛ t'o kɛ DGE o ɲɛmaa ye wa sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye magariko da ye a fɔra Mali ka yɛlɛma ni Mali ka kan ka yɛlɛma maa ɲɛnamaw ani maa minnu basigilen don olu de bɛ wele jan ka weleli ka n'a bila nin na a k'i k'a dɔn ko nin y'a tɔ bɔrɔkɔtɔlen de ye sɛbɛnnikɛla ko impôt dun bɛ cɛsiri la jamana in bɛ donni minɛ ko bi jigi dalen don impôt ka kosɛbɛ hali kɔsɛ in na u ye wulikajɔ min kɛ nka ɲɛmaa sigilen bɛ ka nin lajɛ n'a min cogo dɔ a bɛna sigilen da don kuma na ni k'a tɔgɔ tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛ miliyari 7 tuguni a y'o ɲini ka yɛlɛ a kan surplus ni maa fila ye suba ye jɔni Mathias Konate ani marakakɛ Isa min bɛ douane kunna min tɛ foyi dɔn ni wari ɲini tɛ sa comment il s'appelle encore ne y'o fɛ yen Dukara Dukara tɔgɔ bɔra n kɔnɔ o na bi kɔni i fɔ mana mɔgɔw ma Dukara awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye minisiri ye a yɛrɛ de ye sɛbɛnnikɛ koyi a ko nafolo minnu sɔrɔla décembre kalo tile 31 o kunjɛlen a ko direction nationale du trésor wari min bilara Wagande kɔnɔ impôt fɛ a ko fɛn min ye nafolo in kɔni ye ale wasara minisiri ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigikun kɛlen bɛ ka wari min kɔnɔ ne ye sefa wari miliyari 900 miliyari 21 ani miliyɔn 160 sɛbɛnnikɛla ko a k'o sɔrɔla a k'o tɛmɛnen kɔfɛ a ko wulikajɔ kɛra fɛn min ye Mali yɛrɛ gɛlɛya kama ani gɛlɛya min n'o ye Mali sɔrɔ a ko fɛn min ye laɲiniw ye dɔ bɔra la nka dɔ bɔli bɛ laɲiniw na jamana fɛ a ko min fɔlɔ kun fɔra dɛ a y'o de gɛn ni ka tɛgɛ da o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu a y'a jira k'a fɔ février kalo tile 16 lettre a b'a ci impôt directeur ma n'o ye Mathias Konate sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mathias Konate baara ɲɛdɔn cɛsiri ani jija min b'a la a ko de kɛra sababu ye nin bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ni impôt baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri minisiri ko sira min n'o talen filɛ n'o ye ɲɛta ye ale b'a fɛ nin ka to senna sabula fɛn min ye Mali ye a mago bɛ wari la bi nka wulikajɔ ni taabolo kura min bɛ impôt la a bɛnna sababa ma a ko a b'u tanu ni ka fɛn min ye u ko ɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali faama bɛɛ lajɛlen jigi dalen bɛ Mathias Konate a n'a ka cɛdenw kan bi ala n'u ka wulikajɔ fɛn min ye minisiri ye a y'a jira k'a fɔ Mali nafoloko impôt de jɔyɔrɔ ka bɔ a la ni cakɛda bɛɛ lajɛlen o tuma impôt ka wari sarata ka ca ni douane ye wa impôt ye joli sara miliyari 900 ani miliyari 21 maa min b'o bɔ de Mami, miliyari 500 ani 79. C'est ça. Impôt ka enveloppe ka boni douane ta ye i b'o kɔrɔ dɔn wa e t'i dédouanement sara mais maliden bɛɛ bi taxe sara impôt tout à fait donc diyagoya impôt ka sɔrɔta tout à fait hali i ka sara wari impôt bi tigɛ a la mais bien sûr ils sont à féliciter ko cɛ in dɔgɔ Mathias Konate tɛgɛma gɛlɛn don Mathiasi ɲɛdɔn cɛsiri ani jija min b'a la a ko de kɛra sababu ye nin bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ani impôt baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri minisiri ko a ko nin sira min n'o talen filɛ n'o ye ɲɛta ye ale b'a fɛ nin ka to senna sabula fɛn min ye Mali ye a mago bɛ wari la bi nka wulikajɔ ni taabolo kura min bɛ impôt la a bɛnna sababa ma a ko a b'u tanu ni ka fɛn min ye u ko ɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali faama bɛɛ lajɛlen jigi dalen bɛ Mathias Konate a n'a ka cɛdenw kan bi ala n'u ka wulikajɔ fɛn min ye minisiri ye a y'a jira k'a fɔ Mali nafoloko impôt de jɔyɔrɔ ka bɔ a la ni cakɛda bɛɛ lajɛlen o tuma impôt ka wari sarata ka ca ni douane ye wa impôt ye joli sara miliyari 900 ani miliyari 21 maa min b'o bɔ de Mami, miliyari 500 ani 79. C'est ça. Impôt ka enveloppe ka boni douane ta ye i b'o kɔrɔ dɔn wa
et t'i dédouanement sara mais maliden bɛɛ bi taxe sara impôt tout à fait donc diagoya impôt ka sɔrɔta tout à fait hali ka sara wari impôt bi tigɛ a la mais bien sûr ils sont à féliciter ko cɛ in dɔgɔ Mathias Konate tɛgɛma gɛlɛn don Mathiasi i t'o dɔn dɛ maninka don dɛ ni maninka don ne ta tɛ yan n bala cogo bɛ di Jean Tidiane n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 500 ani siɲɛ 30 sɛbɛnni kɛbaa de ye te kulu bali o ye Tumani ye Tumani ko a k'i k'a dɔn i bɔra ka min fɔ jamana min ye baarakɛlaw ye o tanuni de ka fisa a bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara baara kolo gɛlɛya kan Jean Tidiane k'a dɔn jamana a ɲɛna ani jamana wulikajɔ a jara jamana ɲɛtaa sabatira fo nafolo de ka sɔrɔ Jean Tidiane k'a dɔn nin de dɛmɛbaa ye nin wari ma bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la i bɔra ka min fɔ min ye l'impôt ani douane nin cɛ fila kɔni kɛlɛkan de ye a da kana to Mali la Jean Tidiane k'a dɔn lettre min n'a cira impôt directeur ma o lettre kelen o fana sɛbɛnna k'a ɲɛsin min ye douane directeur ye ministre de l'économie des finances Alfuseni Sanu a ye lettre kɛ a ko directeur général des douanes Mami Dukara kabako m'a ye Mami Dukara e k'an ka fo jamana ɲɛmaaso ani jamana den bɛɛ lajɛlen bi fo k'i waleɲuman dɔn ka sababu kɛ e ka cɛsiri ni wulikajɔ min n'o talen bɛ ka ɲɛsin jamana ma a yera sabula e ka nin fɛn ɲɛdimifura dɔw ko dimifura tɛ a ko san 2020 anw sigilen kun do ka wari min kɔnɔ i k'a dɔn i tɛmɛ n'o kan ni siɲɛ 100 ani kɔ ye Mami Dukara e ye mun juba ye e bɔra diɲɛ jamana jumɛn in na i bɔra planète jumɛn 102% ministre ka kuma filɛ a dabali de b'a la kabako a ko Mami i ni jɛɲɔgɔnw Amadou Traoré b'a la i k'a dɔn i jɛɲɔgɔnw douanier a tɔ bɛɛ hali minnu bɛ aéroport la Badi dun Badi b'a la ani Badi ka ɲɛmaa Kamara k'u bɛɛ de b'a la awɔ ani Kucala douane direction min bɛ yen Bamakɔkaden min bɛ yen a tɔgɔ di ne t'u dɔn ye nin dɔ bɛ yen i farana sa ye nin dɔ nakusa tɛ bɔda dɔ sɔla o Yozedu a ko jɔ ko Allah a ka jamana kanu ani baara min kɛ jamana ye miliyari 500 ani 67 maa min n'i bɛ Mali yɛrɛ dɔn bi i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɔdaw u korunnen don Bamaji dalen bɛ sirada la mɔɔw ɲɛ o n'a ta bɛ aw bɛ wuli ka jɔ cɛsiri la Mami Dukara i k'a dɔn i sara bɛ Ala bolo sɛbɛnnikɛla ko anw sigilen kun do ka min kɔnɔ i tɛmɛn'o kan ni miliyari 200 ani 62 ye Allah Mami on veut des types comme ça. Nounou, ça c'est des cadres valables. Oui. Impôt tient Johnny. Mathias Konate. Mikini doit faire. Ah, Vénissant, elle est. Il l'a regardé Bagadala. Mugutala. A Seveni Bagadala. Attention, chien méchant. New York, Mama Gadala. Take a bagaledo. Bravo. Jean Tidiane a ko o kuma jamana bi fo k'i waleɲuman dɔn hakaja nin cɛsiri ani nin wulikajɔ jɔnwala ni jamana a cakɛda bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn an bɛ siran fɛn min ɲɛ i k'a dɔn o ka kɔn a ma a ko kuma min ye wulikajɔ ni cɛsiri i baarakɛɲɔgɔn maa o maa n'o bolo bɛ douane baara la cɛsiri ani kɔnɔnajɛya la Mami Dukara an ka foli bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma i to a la sabula n'i y'a mɛn kɔmaw ɲɛna i b'a sɔrɔ ɲɛmaa de tilenna i b'a sɔrɔ ɲɛmaa de cɛsirilen bɛ Jean Tidiane i k'a dɔn dɔnnen don Mami Dukara la kabini Dunɔkɔrɔ b'a kama gosi 5 heures du matin maa fɔlɔ min bɛna douane na k'a sɔrɔ gardiw mana o y'ale ye à 6 heures du matin a b'a ka bureau la à 6 heures du matin o tuma a ka visite ye don jumɛn ni heure jumɛn il n'a pas de visite il n'a pas de vie privée diyaɲɛ ko foyi tɛ nin na o tuma ni maa tɛ ɲɔgɔn ye saa kalo 12 ɲɛ in de kumunen don digi ne b'a fɛ k'a dɔn nin don min n'a bɛ maa reçoit fana an taara an da ɲɛ sirada la je vais aller le féliciter vivement il a déjà entendu Amadou b'a fɔ a ye a m'e ka taali kun bɔ o ni da tɛ kelen ye Amadou b'a fɔ a ye ni n tilala sisan n bɛ Amadou wele n k'a k'a fɔ directeur ye ko nos félicitations ayi a tɛ se n yɛrɛ b'a fɔ a ye da nin jɛ in nin tɛ foyi dɔn baara f'i kɔ wa a ye ko taa ɲɛ kumunen de don awɔ ne ma deli k'a ye yɛlɛ la o bon un homme c'est toujours comme ça toujours i bɛ yɛlɛ la il est ferme très ferme mais maa jugu tɛ dɛ o bɛ kɛnɛ kan o dɔ ko ma a ko su o su basi ni nɔnɔ o de y'a ka surafana ye a tɛ foyi fɛ o kɔ basi nɔnɔ awɔ ni dugu jɛra 5 heures a bɛ bawuya dun wele bawuya baara banna a b'o dun ni mun ye sɛbɛn ye an ye min da la ka bɔ la basi la k'o bila wari min na
wari kɔni ti dɛsɛ o jamana in kɔnɔ cadre ɲɛnamaw tɛmɛna ils sont en train d'imiter les grands cadres n'u kuma wuli k'u jɔ transition in bi na daminɛ waati min coup d'état kɔfɛ ne yɛrɛ ko n ko sara ti sɔrɔ o nka u ye jamana wuli ka jɔ kɛlɛw mais minnu fana ye coup d'état kɛ u kan ka fo dɔw kɛra yan douane directeur bɛ taa recette de d'a kɔrɔ o tɛmɛna yan mais ninnu ils ont laissé les directeur u bi frigo net de wuli buru feerela in kati buru mali buru bi kɛ frigo net kɔnɔ u bi t'o de fa wari la ka na n'a ye ka na bila magasin kɔnɔ voilà o bɛɛ tɛmɛna mais ces jeunes là minnu ye coup d'état kɛ IBK la ils sont à féliciter u ma maga dɔrɔmɛ kelen en tout cas ce que je connais non u ma maga la o bon ça c'est à féliciter et la preuve u nana impôt directeur u ma maga la douane directeur u ma maga la domaine directeur u ma maga la wari bi yɔrɔ yɔrɔ u ma taa yen fan fɛ voilà u na k'u tɛ wari ko ye o ni kan k'an daw la han je te dis u n'u kɔrɔ n'u ma kɛ kelen ye dɛ j'ai vu mon directeur de la douane n zara comme mon directeur j'ai vu mon directeur de la zara douane kɛra ale ka entreprise ye sa ne ko so an ko mali ko banna nɛgɛw kɛrɛfɛ n'u kun y'a mɛn ko kasa ni mila u bi sɔrɔsiw dɔw bila ka taa ka t'i ka daw kari APJ ni ANP u ma taa muso in kama de k'o ka wari di sina danba ala ka hinɛ ba wɛrɛ la GGB ba wɛrɛ sila koma coup d'état kɛlen tile 4 Bakɔrɔ sara de Allah cɛ duman taara lahare ko ya la hawla wala quwata kaso ma ɲi dɛ wallahi GGB sari ko ya subhanallah awɔ ala ka hinɛ ami ba wɛrɛ koma a ko n ka jɛ i y'a dɔn coup d'état sɔgɔmada don ale ka chauffeur kɛ tɔgɔ ye Papu b'i sigi ba wɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ ale la n y'a dɔn u ye marifatika bɔ ayiwa ORTM la i y'a dɔn ba wɛrɛ ka bureau bɛ Bozo la ani Yemanja marifa kuru go a ko ba wɛrɛ ko a ko Babu e tɛ mobili ta an ka yan bila an ka taa so yan fan fɛ an ka kalan bi dɛ Papu ye mobili ta k'a b'i ɲɛsin Bozo la sira fɛ a ko kɔri fa t'i la sɛgi sira kelen in fɛ u ye sincère minɛ k'a daca la u bɛna se kaburu yɔrɔ la o ni mobilitigi dɔ bɛ o barika fari mɛnna k'a f'u ye klaxon k'u bɛ sincère kan a ko Babu i jɛngɛ nin ka tɛmɛ ni a bɛ segin bolibaatɔ bi ko a n'a ya sisan min b'a ɲɛ a bɛ segin sisan Sudani Seydou o coup d'état u taara ba wɛrɛ fɛ tile 4 coup d'état bannen kɔfɛ ka don so kɔnɔ ka daw ɲɔni gaw u bɛ marifa ci paw musow de bɛɛ bolila ba wɛrɛ bɔra a ko mun de kɛra tan non ko patron an nana sisan ni ye mun ye a bɛna marifaw ti fa bɛɛ fɛ anw ɲɛna ko cɛ tɛ a million 4 minɛ a ka taa ka bɔ yan Tabatungara ne bin tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko sinamusoma 2 ni k'u ka kɔ kɛ ɲɔgɔn kan na la kɔgɔ bi bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko te Ashura kuma jugu dɔ talen bɛ ka d'a kan ko bagaji min maɲi maanifin ka kɛnɛya ma k'o yera te dɔ la ngalon don wa tiɲɛ don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye te Ashura ye a to a bɛ maaw da tuguni te Ashura a ko fɛn min ye jamana cakɛda 2 ye Institut National Santé Publique o ye sɛbɛnni kɛ ka taa fara fɛn min ye denna kan n'o ye Direction Nationale de l'Agriculture olu ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min ye sɛbɛnni min n'o kɛra i tulo ma jɔ u ko fɛn min ye u ka bolofara DNCC ka bolofara minnu bɛ marabolo la sɛbɛn serolu ma k'a fɔ te Ashura a lo dɔ bɛ kow ka salo ka bɔ sugu kɔnɔ buna hadamadenw kana taa san ni k'a min ko sabula ko fɛn dɔ yera la min kɔni ye fɛn ɲɛnama faala ye o yelen b'a la min ka jugu buna hadamaden ka kɛnɛya ma ko min ma ko pesticide sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin kuma 2 min n'o fɔra a ko nin kuma in kɔni u y'a cɛru fan bɛɛ lajɛlen la kabi kuma in fɔra bɔlɔlɔ ka kuma kɔni ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ te Ashura u ka te min ko don o ye 5 kilogramme in de ye n'o ye u ka te carton kumaba in de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kuma in bɔlen ka bin maa caman bɛ yen minnu maaw taara te Ashura yɛrɛ tigi u ye fɛn min ye wulikajɔ a y'o daminɛ sabula fɛn min ye ɲɛfɔli
ye anaka avocat u nano damene sɛbɛnnikɛla ko te asura tigi a tɔ de ye Uma Ag ani a ka soronnali donnaw olu kɔni nana kuma daminɛ a lafasaba minnu bɛ fɛn min ye video manu ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye bɛɛ y'i k'a kan sa ni ka asura a lafasali daminɛ sabula fɛn min ye sponsoring ba ye a b'o de kɛ fɛn min ye comédien denmisɛnw dɔnkilidalaw ani ɲɔgɔlɔnbɔlaw a bi nafoloba de ta ka di olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Uma Ag ye a y'a jira k'a fɔ nin kuma min kɔni fɔlen filɛ nin ye nkalon kuma de ye dɔ wɛrɛ tɛ fɛn min ye ale senna minnu bɛ yen n'u bi te feere la u ka sugu man di o tuma ale min ka sugu ka di u bɛ taa don Mali faamaw kan ni ka ale ka te mangoya n'o tɛ a ko a bɛ se ka faamu cogo jumɛn na k'a fɔ te suguya 100 ani 24 de bɛ sugu la fɛn min ye direction nationale de l'agriculture ka taa fara DRCC kan olu ma wuli ka jɔ kɛ ka t'o te si lajɛ u taara ale kelen dɔrɔn de ka te ta ni k'o lajɛ kana galondaw la a ko n'i y'a ta ka lajɛ kabi san 2007 ale bi wuli ka jɔ kɛ ka te ta sini kana n'a ye ale bi te min da te in ma ka di a bi san ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan k'o dimiya de bɛ maaw la a ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min ye ale ka wuli ka jɔ ye u taara ale ka magasin dɔ ale ka te ta magasin dɔ de la u m'a ta ale yɛrɛ fɛ yen koyi u taara ta jula dɔ de fɛ yen carton 5 min n'u y'o ta u k'u ye carton 1 de sɔrɔ min n'u ye te dɔw b'o kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye bagaji in ye k'o nɔ bɛ o la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma min fɔra nin y'ale kɔni kabakoya kosɛbɛ sabula te yɛrɛ a foro de b'ale fɛ yen a dasilen b'ale ka magasin kɔnɔ a kun k'a fɔ an mago bɛ te dɔ la an bɛ taa lajɛ laboratoire la a bɛ te d'aw ma nka n'aw taara te ta butigitigi fɛ yen a bɛ se ka kɛ butigitigi ye katani feerela ye wala pétrole feerela don wala a bɛ fɛn dɔ feere n'a ni te ɲaamina ɲɔgɔn na n'aw ye fɛn y'o la o t'ale nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Uma Ag ye ale kɔni a ye kuma caman fɔ nka maaw kɔni sigalen bɛ an bɛ don min na ko bi sabula fɛn min ye te asura ye kuma min bi fɔ a nɔfɛ o bɛɛ kuma ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye a lafasabaw ye olu y'a jira k'a fɔ Institut national de santé publique o kun ye sɛbɛnni kɛ ni ka ci u ma waati min na san 2007 waati min na te in nali bi daminɛ k'a fɔ te in qualité te vert de Chine o yɛrɛ yɛrɛ don nka kuma min dalen filɛ ka d'a kan nin ye nin ye kuma koman ye maliden caman dun bɛ minnu firilen bɛ te in kan bɛɛ ko te asura an bɛ don min na ko bi n'a jama kɛ nin bɛna kɛ sababu ye te asura ni k'a mangoya a tigi n'o ye Uma Ag ye a kɛlen bɛ ka kulekan bɔ a ko ale ka te bi feere Mali fan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali jamana wɛrɛw la ale ka te bi feere k'a fɔ ko nin bɛna kɛ gɛlɛya ye k'a fɔ fiɲɛ b'ale ka te la a ko a ma sɔn ale kɔni dalen bɛ min na o de ye k'a fɔ fɛn min ye maajugu dɔw de donnen bɛ faamaw senkɔrɔ min bɛ se k'a to ale ka te bi san ka tɛmɛ bɛɛ ta kan a bɛ se ka lagosi cogoya min na n'o tɛ ko ale ka te ka ɲi foyi t'a la te sura bɛ cogo di te asura n t'a dɔn walayi a bɛ yen a dɔ bɛ nɛgɛnin kɔnɔ jasmine b'o la Jɔnsi Seydou ne b'a min kosɛbɛ o ka te cogo yɛrɛ f'i ye te ye jiribulu de don c'est une fleur a bi sɛnɛ kosɛbɛ chinois ka jamana na nka te kɛcogo min n'a ɲuman yɛrɛ f'i ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn te n'u y'a furakɛnɛ tigɛ u b'a jeni dɔɔnin n'u y'a furakɛnɛ tigɛ te bi jeni de a bɛ jeni a bɛ komi k'a wusu u bɛ furabulu kɛnɛ in wusu i bɛ jɛgɛ bɛ wusu cogo min Ala ka barika don i la o de bɛ te fura ja ta k'an kɛ ŋɔɲ mais wusu cogo de bɛ tew jabɔ ɲɔgɔn na chinois cɛkɔrɔbaw san 60 san 80 te ye fura de olu b'a min fura don olu bɛ te min wusu cɛkɔrɔba san 60 san 70 yala olu b'a dɔn a wusu cogo ɲuman olu b'o min wusu o de ye tezara ye i m'a ye ale ni te cogo tɛ kelen ye non a gun ni tɔw si gun tɛ kelen ye tezara n y'a faamuya o ayi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye kulonkɛ ka bɔ a la tezara ka di yɛrɛ de n'i b'a min mais je te jure que c'est comme ça le thé en dehors de toute publicité illégale que tu fais contre Dieu donné je t'informe que tezara ka di mais Solo c'est lui l'importateur. Mais il est là, ce garçon. Te asura fene a kadi ne b'ale de mi te asura voilà a fana a ka jasmine la main te asura jeni jogo ani te tɔw tɛ kelen c'est la qualité mais te wɛrɛ bɛ yen min fana jeni jogo ala ala te sans chaud ah bon o te ya ani te ko in ma ne t'o dɔn. Oui, patron gâté. Ça c'est des thés frélatés. Tu es vraiment malade. Jɔnsi Seydou
an bɛ jago la olu ye ɲɛbɛrɛbɔw ye an bɛ jago la nkalon dali ɲɔgɔn ka minɛn na sɛbɛko tɛ Yɔrɔni Seydou hali n'a tigi binna waati la i k'a dɔn a mɛn o mɛn a bɛ ku i yɛrɛ la o tuma n'a sɔrɔla nkalon don tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ man kan nkalon d'a la nka n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don a ɲɛ ka ɲini Uma Agi fana a k'a ka minɛn contrôle a k'a bila qualité la voilà n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni tiɲɛ don dɛ o de ɲɔgɔn tɛ an bɛ taa ɲɛɲini mini minnu ye sɛbɛnni kɛ direction nationale de l'agriculture direction générale du commerce de la concurrence an bɛ t'u ɲininka Uma yɛrɛ an b'a ɲininka a k'a tɔgɔ Umar Ag oui Umar Ag ka ɲininkali fɛ Uma Ag o ye i bɛna publicité k'a ye a k'o wari di ne kɔni tɛ publicité la o Yɔrɔni Seydou mɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan super kulu kulu nin y'a ka sɛbɛnni ye fédération malienne de gymnastique Yɔrɔni Seydou k'a dɔn nin ye ko belebeleba ye min sigira sen kan gymnastique ye farijagabɔ de ye Yɔrɔni Seydou k'a dɔn kelenkelenin b'a la pani b'a la Yɔrɔni Seydou k'a dɔn ani fɛn wɛrɛ caman a ko jɛkulu dɔ sigira sen kan a to a la u k'o de ma association malienne de gymnastique min sigira sen kan Yɔrɔni Seydou k'a dɔn ɲinan zaa kɔnɔ k'a warankata Mali fa bɛɛ lajɛlen na a ko min ye wulikajɔ ye maa min n'a sigira sen kan a ɲɛfɔra faamaw ye Yɔrɔni Seydou nin bɛna kɛ ko belebeleba ye sabula commandant de police Dirisa Kamate i k'a dɔn ale de ye palais des sports directeur général fana ye Yɔrɔni Seydou i k'a dɔn deuxième vice président o kɛra colonel major Abbas Kɔkɛ Danbɛlɛ Yɔrɔni Seydou o ye Mopti gouverneur ye a ko nin farikɔnɔjɛ min n'a sigira sen kan i k'a dɔn a fédération u ye wulikajɔ boloda jɛnsɛn naani tɔnba fɛn o fɛn bɛ yen k'u kanbɔ a ma a bɛna kɛ discipline kura ye min fana bɛna kɛ sababu ɲuman ye maliden caman ma Yɔrɔni Seydou ni min sera k'a matarafa a ko sabula association a ye wulikajɔ minnu boloda jɛnsɛn naani fan naani bɛɛ lajɛlen na o ye fédération internationale de gymnastique FIG min n'a bɛ Suisse fédération africaine min bɛ Alger Yɔrɔni Seydou k'a dɔn Jeux olympiques ni ɲɔgɔn danba min kɛ a bɛ kɛ sababu ye malidenw fana ka yaala minnu sera ka u fari jagabɔ kosɛbɛ a ko farikɔnɔjɛ dafalen fana don direction nationale des sports de l'éducation physique i k'a dɔn u y'olu ladɔnniya ani comité national olympique ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa se ministreso min n'a wakili donlen bɛ farikɔnɔjɛ la Yɔrɔni Seydou ni fédération in sigili sen kan a ko a nafa ka bon sabula u ye wulikajɔ boloda Mali yɔrɔ caman bɛ yen ka centrew dayɛlɛ min bɛ se ka to a kala bɛ kɛ denmisɛnninw kun a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gymnastique acrobatique rythmique artistique min ye trampoline aérobique min ye trompeline nin bɛɛ lajɛlen de b'a la Yɔrɔni Seydou k'a dɔn k'a kala kɛ mɔgɔw kun Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Moti Kidal i k'a dɔn ninnu kɔni yɔrɔ caman de talen bɛ bi min bɛ se k'a to ko in bɛ yiriwa a ko ɲɛmaaw kɔni k'ale k'a dɔn k'a fɔ ɲinan ni san wɛrɛ cɛ Mali b'i ye kɛnɛ ka min ye Jeux olympiques n'a ɲɔgɔnnaw ye ni ka taa Mali kuma bɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan tabatɔ ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali fasiriba n'o ye Ablaye Kunta ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Kunta ko ni termaw kɛlɛla gundo bɛ da kɛnɛ kan a bɛ da kɛnɛ kan a ko Isa Kaoujimu a n'a burankɛ Mamudu Diko bɛɛ tile tɛ n'Ala ma ja kɛ Isa Kaoujimu e ko a tɛna Mamudu Diko burujali daminɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Isa Kaoujimu a yɛrɛ a kɛlen bɛ k'i jɔ a yɛrɛ kolo la sabula jɛkulu kura min sigilen b'a fɛ n'o ye ACRT ye wulikajɔ min bɛ se k'a to transition o ka sabati o y'a kunfilenna ye o waati kelen Mamudu Diko a hami ma fa sabula fɛn min ye nata minnu kun b'a la cɛmancɛla fanga na nata in ma fa o kɛra sababu ye a yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ ko manifeste ni k'a kunfilenna yira Isa Kaoujimu ko ale da tɛ manifeste la a ma bɔ a kalama wa Mamudu Diko bɛ ka transition tigɛruma ale kɔni bɛ ka transition dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Isa Kaoujimu a ye kunnafoni di kɛ waati laban in na ni ka kuma jɛkulu min yɛrɛ n'o bɛ Mamudu Diko a lafasa n'o ye semasi ye a ɲɛmaya bɛ Isa Kaoujimu de bolo nka n'i y'a ta k'a lajɛ u tɛ taa kunfilenna kelen fɛ Isa Kaoujimu ko a ko bureau kura dɔ fana sigira min ko k'a bɛ semasi tigɛ bɔsi ale la a ko o tɛ se ka kɛ a k'a mɛn don min na ko bi Mamudu Diko n'a kunfilenna politiki la ale Isa Kaoujimu yɛrɛ n'a kunfilenna sabula ale yɛrɛ bɛ nɔnɔ de min keguya min bɛ Mamudu Diko la o keguya kelen b'ale yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Isa Kaoujimu a y'a jira k'a fɔ politiki kɔni bunakun kan ale ni Mamudu Diko
u ye baw fara Mamudu Diko bi kɔrɔn fɛ ale yɛrɛ bi kilebi fɛ a ko fɛn min ye Isa Kawujimi ye a fɛnɛ sinsinnen bɛ maa min kan o ye Mamudu Diko a denmuso fɔlɔ in ye o kɔni jɛlen b'a kɔngɔ de la i n'a fɔ dalakɔrɔbɔli ni ka taa yɔrɔ yɔrɔ n'o y'a ja sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma min kun bi fɔ Mamudu Diko ma kununko n'o ye Imam Diko les sages l'éclairé les guides l'espoir du peuple o bilara kuma min bi fɔ sisan i b'o dɔn wa o ye Assimi Goïta l'imperturbable, l'incontournable, le patriote, le dynamique, Assimi Goïta. Hajougarame. Ne yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ yɛrɛ jukɔrɔ fɛn min bɛ o de ye k'a fɔ Isa Kawujimi a bɛ jalaki min bi o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mohamed Saliya Ture o kɔni b'a fɛ ni k'ale senkɔrɔma cɛ sabula k'a na kɛ Mamudu Diko a ka kanuya bɛɛ ka taa maa dɔ yɔrɔ min b'a fɛ k'i kanbɔ perezidansigi nata la n'o ye Seydou Kulubali n dɔgɔ a ma Seydou Sira Seydou Seydou Kulubali di groupe Sira. Anw bɛ yen han miliyari de bɛ yen anw kɔni bɛ yen an b'o fan fɛ Mini Segu toi tu es l'URD tu es URD ne bɔra URD la nous on est Seydou Kulubali a mɛnna de Segu fanga bɛ taa Segu koso sɛbɛnnikɛla ko a ko Seydou Kulubali Sira Mamudu Diko kɔni a ka kanuba b'o yɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni Sira Seydou n'a ni sɔrɔdasiw ma taa kunbilenna kelen na a ko n'Ala ma jagɛ Mamudu Diko ani Isa Kawujimi bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ sabula Isa Kawujimi ko Assimi Goïta senɔ ale yɛrɛ senɔ ale Isa Kawujimi yɛrɛ bɛ min laɲini Assimi Goïta a ka tenue bɔ ni k'i présenter u b'a dɛmɛ ça c'est bis ATT bis sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye farafarali kɔni ye o nana an bɛ don min na ko bi Isa Kawujimi ani Mamudu Diko u ka kɛlɛ a da de man di Mamudu Diko la sabula ale ye maaba ye n'a ko a bi jigin ka na i kunnama tile Isa Kawujimi ma a bɛ lagosi sɔrɔ o ye kelen ye filanan Mamudu Diko gundo kununko ani bi a bɛɛ lajɛlen bɛ Isa Kawujimi kɔnɔ kuma bɛ kuma na n'a y'o fɔ Mamudu Diko a dolo bi o dɔrɔn tɛ hali ni Isa Kawujimi ye nkalon da Mamudu Diko la mɔgɔw bi da la o cɛ ye sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ka kan o de ye Mamudu Diko a ka segin a kɔ Isa Kawujimi a ka nɛgɛ min bɛ se k'a t'u ka taa kunbilenna kelen na n'o ma kɛ bɛɛ don min ni Isa Kawujimi ko k'a bɛ kuma yarɔ cɛ min don a da tɛ ka ban kuma ma n'a ko a bɛ kuma don min a bɛ gundo bɛɛ bɔrɔtɔ kunnafoni filɛ ye an ye min salo ka bɔ Triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dabaliban Jean Seydou k'a dɔn ayiwa ŋanakɔrɔ bɛ kaso la min ye kiri o bɛna boloda Jean Seydou k'a dɔn hadamaden nugu fɛngɛyara i badi i teri i kanu ɲa san joli joli ni min bi ɲɔgɔn fɛ ka taa ni kɛnɛ karaba wari nɔfɛ i k'a dɔn Kalilu Kulubali Safo min ye a terikɛ faga wallahi f'a taara bila kɔlɔn kɔnɔ awɔ a bɛ yen fɛ o Kalilu Faba o de ye Abubakar Sakɔ ye Abubakar Sakɔ marisikalo tile 8 yi i k'a dɔn a ka kiiri na kɛ i k'a dɔn n'a bɛ jɔ ka fa walima n'a bɛ bila dingɛ kɔnɔ k'a kantigɛ o na ɲɛfɔ Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko ni hakili bɛ nin don in na janvier kalo tile 5 san 2019 a ma kɛ bi Kalilu Kulubali a dɔnnen don suguba kɔnɔ kosɛbɛ sabula min ye wari ciw ye ani wari baaraw ye Orange Money Mobi Cash wari Western Union i k'a dɔn ani wari ci siraw caman mamba a b'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min y'a teri a bɛ san jan bɔ Abubakar Sakɔ i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye o bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna i k'a dɔn sabula u bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ca la a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ u cɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye u ka teriya ye o dogolen tɛ maa si la sɛbɛnnikɛla ko don dɔ la min kɔni ye wuladafɛla ye i k'a dɔn kelen sina ka min ye Kalilu Kulubali i k'a dɔn a sina ka Abubakar Sakɔ wele tari Abubakar Sakɔ de maa fa Abubakar Sakɔ de falikɛla ye Abubakar Sakɔ ale sina ka Kalilu wele ten i k'a dɔn awa Kalilu b'a ka baara camancɛ la wuladani fɛ cɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na dɛ i k'a dɔn ci telima dɔ bɛ yen an ka n'o ɲɛf'i ye i k'a dɔn min ye Kalilu ye a bɔtɔ a ye balimaw wele ani teriw a ko n bɛ taa ci la joona joona ka na nka min y'a wele a n'a bɛ taa ci min na a m'o kun fɔ a bɔra min kɛ ni ka taa terikɛ in kɔni sɔrɔ awa i k'a dɔn dugu bɔda la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a y'o wele k'u ka munumunu nin yɔrɔ in na e ka nin yɔrɔ in
lajɛ e ka nin yɔrɔ in lajɛ e k'a dɔn a b'a ka yɔrɔ jira ka taa se kɔlɔba dɔ ma a ko e ka diɲɛ ma kɔlɔn in lajɛ est ce que kɔlɔn in ka dun kosɛbɛ ji b'a la wa yalima dɔ man ka fara nin kɔlɔn in kan wa teriya yɛrɛ bolo kan yarɔ kɔni sɛgɛnna t'o la o kɔni k'i kunkolo degun baraw a sina k'o ɲɔgɔn a kɔfɛ ka t'o fili kɔlɔn kɔnɔ bedewu nkɛ a y'a janfa Jonti Seydou kamalen binna kɔlɔn kɔnɔ i k'a dɔn a bara ka kule ka magaritɔka bɛɛ fɔ nzama nin kɛta i k'a dɔn a jɔlen biriki minnu bɛ yen i k'a dɔn a b'o kirikiro a ma 20 a b'o ɲɔni k'o bi a kan fo ka taa a y'a dɔn kamalen kɔni ka kule k'a banna sisan kɔni a taara lahara cɛncɛn min don nin bɛ a y'o yuru ka t'o k'a kan cɛncɛn yɛrɛ mɔribuya kelen o t'a kaburu dɔ ya a ma fa a y'a ye kɔlɔn in ma fa o dugusɛjɛ eremɔriku i k'a dɔn a wa bɛɛ ni belebeleba a y'o ɲɛfa kɛlɛ wele ka don suru kɔlɔn kɔnɔ ka sin k'a datugu ten nbɛlɛgu i k'a dɔn tile kelen tile fila tile saba mɔgɔw kamana ganna ne ko kalu taara min kalu kun kan dɛmɛ u y'a wele telefɔni na ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko awa somɔw ni teriw olu laban taara u jigi da awa i k'a dɔn brigade anti-criminalité mɔgɔw kan i k'a dɔn ka ko in ɲɛf'u ye o yɔrɔ bɛɛ min ye commandant Hamadu Bilali Tarawele o n'a jɛɲɔgɔnw olu ye wulikajɔ boloda ka ɲinini daminɛ fa bɛɛ lajɛlen la wa min kɔni ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye i k'a dɔn a b'o baara ka boli fa bɛɛ fɛ u taara orange la sa telefɔni min kɔni kɛra a ka telefɔni lamɛnnikɛ laban ye i k'a dɔn orange mɔgɔw y'o bɔ olu ko a bɛɛ ta nin kamalen nin don a ka telefɔni weleliko laban kɛra i k'a dɔn zoro kɔrɔ zoro kɔrɔ fa min fɛ olu y'o sɛnsɛn k'o sɛnsɛn safoyanfan in fɛ i k'a dɔn polisiw ni a bɔ jamakulu ye ɲɔgɔn cɛ u bɔra ka taa telefɔni yɔrɔ ɲini i k'a dɔn ka se ka a bɔ tamasiyɛn zoro la min kɔni y'a sɔrɔ ka se k'o dɔn u y'o ɲini pɛlɛku ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'a Bubakari Sakɔ maafaala ye o yɛrɛ b'u nɔfɛ a da ka di a bɛ ɲini na haraba f'a bɛ to k'a fɔ polisiw ye ni maa min kɔni sera kɛ ne terikɛ ye n bɛ nin wari in d'i ma a ye taa yen fɛ an ka na yen fɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di a da ka di ka tɛmɛ bɛɛ kan sɛbɛnnikɛla ko polisiw kɔni i y'a dɔn olu fana ye suba ye min kɔni ye awa Bilali ye Hamadu Bilali Tarawele o kɔni taara i mɛru kɛrɛda fɛ sa ka jama yɛrɛ ka jateminɛ u ka taa ka segin ni nani Bilali kelen wa e y'o dɔn de le commandant Bilal c'est qui Souba Didou il est très très intelligent il y'o dɔn mini c'est lui qui a fait ton instruction à la bise et b'i fara ne na c'est mon grand frère commandant Bilal brigade d'investigation judiciaire il est très intelligent super intelligent a y'a dɔn i ka convocation in dile a y'a dɔn k'i tɛna o Moria fota k'a fɔ fota Moria fota c'est mon grand frère merci an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn o y'i jɔ ɲɔgɔn jedu Bilali taara i mɛru k'u lajɛ jama ka taa ka segin a Bilali ko i m'a ye dɛ nin kamalen in bɛ taa ka segin min na nin jɛlen tɛ nin jɛlen tɛ dɛ Bilali ma fila fɔ a ye o ma saba fɔ a ye i k'a dɔn o tilala k'i dɛn k'a wele k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa polisiso la Jɔn Seydou ko awo ko kura dɔ bolo don ko la k'a bɛ t'o ɲɛfɔ a ye i n'a fɔ ale kɛlen bɛ ko yɛrɛ tigi ye a bɛ wariw di a b'a fɔ polisiw ka taa ta Jɔn Seydou i k'a dɔn a nanen i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ olu sina ka n ɲininka ka n gɛlɛnkɛ da ye polisiw kɛlen bɛ k'a koli Dakɔrɔba fɔɔnɔ a fɔnɔna wɔrɔ bɛɛ a ko jɔnwala ale de kalu wele nin waati in na ka taa nin yɔrɔ in na wa tiɲɛna ale de kalu ɲɔni ka bi a fa ka foro kɔnɔ a ko i k'a dɔn a da donna kumaw na sa haraba a ye jɔnwala fɔ o yɔrɔ bɛɛ polisiw ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn a binna kɔlɔn min kɔnɔ u ka t'o wɔgɔbɛ u ye su kelen kɛ u m'a ye o dugusɛjɛ u nana yɔrɔ in wɔgɔbɛ ka taa kamalen dalen sɔrɔ a taara lahara mɛnna polisiw ka sɔrɔ k'a faba dɔn sa faba in de ye Abubakari Sakɔ ye journaliste Seydou i k'a dɔn a tun bɛ polisiw bolo hali bi n'a ka bi min ye kiiri o ma kɛ kiiri bilalen bɛ mars kalo tile 8 nata la n'a bɛ jɔ ka fa n'a bɛ da ka kantigɛ journaliste Seydou walima an b'a sogo fara ni ɲɔgɔn cɛ kiiritigɛlaw bɛ sɔrɔ k'o de ɲɛfɔ nin kun ye sɛbɛn ye a bɛ GV la o awɔ GV ye mun ye grand violent awɔ GV grand violent cellule dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ o de ma ko GV o bɛ mini e b'a k'a bɛ sariyatigiw bolo wa a bɛ yen mini sariyatigiw bolo kɛ mini GV la GV ye mun ye grand violent bɛ mini o ye cellule de o ye kasobo dɔ de o tɔgɔ ye ko grand violent i da sera a tɔgɔ ma ka kasobo maa sigi ten tu kurubu dɔgɔ
nɔgɔ ala k'i na an kisi a ma ala k'an kisi a ma n bɛ taa n'i ye don dɔ ka taa i bɛ taa bɔ premier cabinet maaw ye jɔn ka taa bɔ jɔnw ye e kɛ an bɛ taa kasobonba la i bɛ taa foli bila u la ne bɛ taa mun foli bila i ko ka d'olu ye olu ka radio kɔnɔ a ti bɔ e la ala kana n gojaw ye diɲɛ na yarabi ala kana n gojaw ye maa sigeti kutubu kasobo gardien olu bi daba labɛn cogo min ni juma sera n'u ye fatiya muni daminɛ f'an ka taa fatiya kelen kɛ yen jɔnni maa sigeti ko bɛ sɔrɔ ne na sa o e yɛrɛ kɔni ngalana ka tɛmɛ ne kan ne ye ɲɛmaaya d'e ma e ka continue ha ne y'a bɛɛ d'a ma moi j'étais tout donné e ka taa karamɔgɔ banna kuranɛ na wa ne ban n ko misiri bɛ yen e bɛ min dɔn kuranɛ na bi min f'i ye walahi n t'a dɔn misiri bɛ yen i kalanna koyi juma bɛ yen silamɛw bɛ yen kalandenw bɛ yen tu sali taa Jelika ko maso bɛɛ ma tiɲɛna jɔnti sedu waati n'a ka waati ma se waati dafara daba tungara waati dafara fɛn min ye an kanuba ye n'o ye Demba Keita ye Demba Keita ko jamanaden bɛɛ k'i hakili di jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min cɛmancɛla fanga ye n'o ye transition ye walasa a ka ɲɛ ale ka laɲini kɔni ye u ka wuli ka se sigida denw ma tile 15 tile 15 ka maaw haminata ni k'a fura ɲini Mali région bɛɛ u kana kɛ sigi ye transition ɲɛmaaw yɛrɛ de ka wuli ka se jamanadenw ma u sigiyɔrɔ la ni ka t'u ɲininka hamina na o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ k'i yɛrɛ ye jamana ko in na hali kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ kɛ sababu ye ka na ni sigikafɔ ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana bɛ dilan Demba Keita an bɛ foli ni tanu d'a ma nin waati in na ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Titibugu ma lycée privé centre kɛrɛfɛla la an bɛ foli ni tanu d'a ma k'a da bɛɛ lajɛlen kule kan k'a fɔ fɛn min ye ne ni nɔfɛ jama an bɛ wuli ka jɔ kɛ sibiri n'o ye sini ye an bɛ taa Basabugu o tuma an kanubaa minnu bɛ yen ani an teri minnu bɛ yen u y'a kanu ka an bisimila ne ni nɔfɛ jama ni k'u ka nisɔndiya jira lafiya min n'an y'a sɔrɔ ani teriya kura min n'an bɛn'o kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ka o tasibila kɛ an bɛ foli ni tanu di bɛɛ lajɛlen ma k'a da bɛɛ kulo kan k'a fɔ sibiri don o ye tagali ye k'a da Basabugu i invité don Basabugu awɔ a n'a lamini Njiba komini Daba Bosofala Jɛdugu Torodo Kalifabugu Nɔsɔnbugu Yelekebugu nin bɛɛ welelen don Dio welelen don Jago welelen Jago k'a da u tulo kan Kamila nin bɛɛ k'a da tulo kan a denkɛ journaliste Seydou ne Dankɔrɔba min ni a tun bɛ journaliste Seydou n'a kun fɔmanaw ma journaliste Seydou n'a kun fɔmanaw ma a bɛna taa so a bɛna taa mɔlɛya bɔ a yɛrɛ la a bɛ taa masaw fo ka dugawu ɲini a bɛ taa teriw fo ani sinjiw fo a bɛ taa teriw fo k'a waleɲuman dɔn a ye dugawu min kɛ a ye cɛsiri min kɛ a ka baara la fɛn min kun y'a sɔrɔ ala jarabi min kun y'a sɔrɔ ala k'a kisi o ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o tuma bɛɛ ka wele ka taa denkɛ kun bɛ min ye journaliste Seydou ye maloya ni maloya min ma deli ka kɛ bamanan n'a kun ye kusukusu kɛ je suis fier de quoi de moi et de ma population et ils sont fiers de moi u bɛna t'o de jira o tuma a ye taa a ka denkɛ kunbɛn a ka dugawu k'a ye e t'a la de jɔnni anw ye jeli ye anw ye jeliw ye dugutigi ko k'i ka taa k'a ye tura kelen d'i ma a fɔ dugutigi Bamakɔ ni bozobala man jan a kɛ n ka tura don bolo la ka na ko ne tanu don juru la k'o jeli tɛ n ye ni ne ka tura mana Bamakɔ foyi mɛn da e ko n ti taa k'u bi donso bila k'i kunbɛn ayi ko ne ye maa tigi ye di u bi cɛjuru f'i kun ayi ko ne t'o jɛ ye anw ye jeliw ye a fɔ dugutigi ye n ka tura kɛ n sɔrɔ yan n'o tɛ a don sibiri ka jan nɔgɔ in t'a da nge jitɔ sa ayi ne ti taa ne ma da la ne bi tɛmɛ hali Malitel da fɛ o munna kuma bɛ kasoboma da ma est-ce que e delila ka taa bɔ maa na ye kabini n wolola ayi ala ka n'o latigɛ ne fiyewu kabini n bangena vieux ko kɔrɔ o tuma e tɛna anw ladiya n dɔgɔ n bɛ dugawu min n'a ye o wasara ne taali nafa foyi t'o la sɔrɔdasiw ka taa k'u b'i babali k'a fɔ a ye nin minɛ a k'a datugu ne bɛ se ka ne ka maaya bi ba ten o yɔrɔ bɛɛ ne ti taa tulonkɛ maa ti ban o di i tɔgɔrɔba balikun jogo jaga ne ti taa
maa min ma deli ka convoqué police la tile kelen ni ko ka taa kasoboma la ne ti da ala k'an kisi Joel Seydou waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila jumɛn ka waati sera nɛgɛw kɛrɛfɛ k'a dɔn Jibson contrôle sisan an balima bɔbɔw olu ka jɛmukan o bɛna sigi nɛgɛ ɲɛ 13 n'o dala gosira n'o olu wulila Ahmed Jakite ni Moro bi ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o Madu nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛ bi kɛnin kan nɛgɛ ɲɛ 21 Burapele Farikɔnɛjɛ olu b'u wakili don la ni ala sɔnna ntɛnɛn nata an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bɛ bɔ k'olu lakali Jibson contrôle Ahmed Jakite b'a tɔ fɛ journaliste Seydou Ahmed yɛrɛ a bonyana sa dɛ muso fila furu musara ma koyi a kun taara Abidjan a kun taara Abidjan o de tiɲɛ i y'a dɔn a yɛrɛ animateur a tɔgɔ de technicien a bɛ n'u ko bila sa animateur in diyara a yɛrɛ la koyi mais il est promoteur aussi hein de quoi des radios mini Ambiance FM c'est lui hein Radio Sewa c'est lui il est double promoteur et tɛ nin kuma in bɔ senna o ina ko s'a ma dɛ ayiwa ina se kungo ma dɛ Mancha FM directeur technique c'est lui non Mancha FM c'est moi oui mais toi tu es promoteur oui mais directeur général ça c'est Abdou Touré directeur général directeur technique ça c'est Ahmed Jakite directeur technique adjoint Mamadou Kamara mba kalama o bɛ taa kɛmɛ ka jɛ ka fɔ pirate di ni mun ye ka fɔ directeur technique ni fɛn bɛɛ u b'u tɛgɛ nɔ koyi u dɔ sɔrɔ koyi o tɛ ni vis-à-vis de Kinshasa de vis-à-vis de Kinshasa awɔ donc u bɛ mercenariat de la voilà Joel Seydou i k'a dɔn ntɛnɛn sɔgɔmada an b'i kɛnɛ kan ni ala sɔnna sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali jibi baara ɲɛna wa salam.